Bamako ana lamini na bolomana dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan journaliste Seydou an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u wale ɲuman dɔn journaliste Seydou k'a dɔn bi ye dɛnɛ ye doit ku daminɛ journaliste Seydou k'a dɔn dɛnɛdonya maa se duguba kɔnɔ ana k'i ɲɛna ko an bɛɛ lajɛlen yɛlɛmani don ka kɛ digiɲɛ ye haraba an bɛ taa an bɛ segin journaliste Seydou k'a dɔn taayɔrɔ tɛ nayɔrɔ tɛ nin bɛɛ lajɛlen yɔrɔ kelen ye an bɛɛ bɛ bɔ an ka so waati kelen journaliste Seydou k'a dɔn an bɛɛ lajɛlen kamaro yɔrɔ ye wo yɔrɔnin kelen ye n'an ma ɲɔgɔn sɔrɔ bureau la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako Afia cɛmancɛ la Joël Sodi k'a dɔn maanifi ka ca maanifi sugu ka ca dɔw b'a la Joël Sodi k'a dɔn a musolakaw dakabana gurubinaw saki ba b'u bolo a dɔw yɛrɛ ni mobili don koyi tɔw bɔra n yɛrɛ bɛ bɔ Joël Sodi k'a dɔn bureau ni bureau karisa aw ma nin mɛn yan nin kɛra dabaka so sɔrɔ daba ye nin kɛ tan aw ma nin mɛn wa n ko Seydou Allah e ma palmeri ya e ma bingini ye wa Safiya donda a y'a bɔ tan nin fɔra tan Jabate ye nin fɔ Nayini Jabate y'a donda Nayini ka chèque y'a kɛ tan nin damanda Bamakɔ filɛ nin Joël Sodi n'i ma hakili sɔrɔ a na k'i ɲɛna ko duguba kɔnɔ maa mago min b'a la diɲɛ na a ti maa si la k'a sɔrɔ an caman bɛ yen foyi ma pressé bɛɛ foyi n'i y'an ye siraba kan Joël Sodi mobilitigi ko goudron dilanla ne de ye ayi katakandigi mana na o b'o ɲɔni ka bɔ yen ne ko fa de b'e la e ta sira ya min ye moto taxi ye o ko ayi bi kɔni sanga min b'ale la o ti maa si la ale de ni goudron ka kan senama o b'a fɔ i ɲɛ bɛ na o Joël Sodi k'a don o ti sira bila Allah duguba kɔnɔ maa filɛ n kɛ nin de ye Bamakɔ ye wa n'i ma nin don a la i ta fila ni tila anw bɛna ka bɔ Segu kuma min ne delila ka taa sigi Gabriel Touré rond-point ne ni dɔ de taara ɲɔgɔn fɛ ko ne ka n sigi k'a kɔnɔ k'a bɛ don suguba la ni n ka forokiyanin kelen bɛ ɲɔgɔn ne kirinna ka bɔ ka bin a fɔ ko nin de ka di n ye Joël Sodi Gabriel Touré rond-point ni mobili min taara numan fɛ n bɛ n yɛlɛma k'o taaflo lajɛ o ni dɔ bɛ bɛn o segimatɔ kini fɛ n b'o lajɛ o fana ni dɔ bɛ bɛn o fana ni dɔ bɛ bɛn n b'a kɛ tan ne tora o filɛli la n tila ka ɲɛnamini ka bɔ ka bin i bɛ kini lajɛ i bɛ numan lajɛ i bɛ ɲɛnɛ burusikɔnɔma an sɛgɛnnen don Bamakɔ yanni k'a ɲɛ dɔn cɛni ɲɛnamina k'a bin dɔ ye nin fɔ ɲɛna k'ale nako fɔlɔ Bamako ale taara salon de couture da la n y'a dɔn mannequin bɛ jɔ yen mannequin dɔ jɔlen bɛ veste b'o kana o kan sirilen bɛ ale jɔlen mɛnna dɔ ko n kɔnɔ n bɛ don sugu la ka na ale jɔlen mɛnna a ma sigiyɔrɔ jira ale la k'ale taara jɔ mannequin ma ko ne ko cɛ i ni ɲankuma ko n bɛ sigiyɔrɔ sɔrɔ wa gaba don wa nin ye maa dama min sɔrɔ Bamakɔ yan kosɛbɛ k'ale y'o fo ka dɛsɛ ka kuma fɛ ka dɛsɛ ko parili jɔlen don o ɲɛ wusulen don o ti kuma maa fɛ ko ja maa dɔw bɛ Bamakɔ olu ti kuma maa fɛ awɔ n ka jɛ an tɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn yan nin kɛr'i yɛrɛ de la nɛgɛw kɛra fɛ yen Elayi Daba Tunkara ci wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso ba la min tɛ sɛsi bɔ ye o ye tiɲɛ bala cogo bɛ di Joël Sodi i mana soli ka k'u ye ka lamɛn kɔɲɔso da la i k'a dɔn kɔɲɔmuso kɛra denbaw sago ye o ye tiɲɛ Joël Sodi k'a dɔn n bɛ n bolo kari ka don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant kana bila maa min ye sɛbɛnnin kɛ a tɔgɔ de ko Ablaye Jara Ablaye ko a k'i k'a dɔn colonel Asimu Goyita a yɛrɛ min de ka kɛ cɛ gwɛlɛn ye sabula a bi kuma i k'a dɔn a ka kuma a dati tun i k'a dɔn n'i y'o ye cɛbakɔrɔ la bɛɛ a bɛra ka kuma min fɔ wulibali don i k'a dɔn kelen t'a jɛ a b'a sɔn sabula min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye san 60 ani san 2 min ye armée ye i k'a dɔn o ka kɛnɛ kan min ye colonel Asimu Goyita ye i k'a dɔn dankɔrɔba sɛbɛkɔrɔ kuma na sabula a y'a jira k'a fɔ an bɛ donni min na ko bi maa minnu ni maa minnu kun n'an bɛ k'u n'an dɛmɛ olu boli baara la a kun kɛra maa caman ɲɛna Maliko banna an na dafiri force Barkhane min ye ayiwa Tasqua force européenne Takuba force européenne ka taa se n k'i ɲininka G5 Sahel nin bɛɛ lajɛlen kun ye marifatigiw ye minnu kun n'an bɛ fara an kan k'u n'an dɛmɛ Joël Sodi k'a dɔn Mali ye Ala minɛ jɔn tɛ malo nin bɛɛ lajɛlen de taara k'an don an kelen na kabini o don a bɛ mɔɔw ɲɛna Maliko banna an
to flala Joali Sodika do ni kuma ke kotidon ako kabino kera sɔrɔso kulu ye dusuta ka wuli ka jɔ boloda ka fa bɛlɛ jele minɛ fota an bi doni minɛ ko bi Joali Sodika do sira ani jɔrɔ be fangwɛrɛ de fɛ Mali sɔrɔlasiw tɛ o kɛra ka daminɛ nga jateminɛw ani hakili jagabɔw fa ma fara ingi ɲininga a sɔrɔso kulu jɛrɛjɛ kulu bɛlɛ jele kan a ko ni kota k'a lajɛ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga banguma kana bila bila sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali sɔrɔlasiw u ye ɲɛta min kɛ anu ye se min sɔrɔ Joali Sodika do ɲɛdimi wura do kodimi wura tɛ a ko wuli ka jɔ bolo dara fantan naani bɛɛ lajɛlen la a ko jigi dara jamanadenw kan olu sɔnna jamanadenw sɔnna a Mali sɔrɔlasiw k'u dɛmɛ u de la kɛlɛbolo kura min n'o fana wulilen don n'o ye tile kura ye tile kura i k'a dɔn fana bɛna sago n'a dungɔ kɛ i k'a dɔn wuli ka jɔ ni jateminɛw na Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen la o ti kɛ ka da ko ni ko ma kɛ a ko tile kura Joali Sodika dɔn a ko faamaw kan k'u jɔ o jɔyɔrɔ la o de la min ye sɔrɔsiw ka so ye min dɛmɛ o tɛmɛnen kɔfɛ sɔrɔsi minnu tora i k'a dɔn jahadin na olu sɔmɔw kɔsumani a ko nin bɛɛ lajɛlen ye kɛwale min bɛ anw bolo an kan k'an jija o de la tile san kalo 12 n'o y'i bɔ a la Joali Sodika dɔn minɛnkura minnu sɔrɔla an fɛ i k'a dɔn o bɛɛ lajɛlen y'a damata maana de ye waati dɔ sera sa malidenw kan k'a fɔ ko tabarikala a ko wulikajɔ bolo dalen d'u fɛ Joali Sodika Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen la lakana ka sabati vote minnu natɔ filɛ a ka kɛ jelen ɲana Joali Sodika maa si den kelen kana tɔ kɔfɛ bɛɛ lajɛlen ka taa vote sabula i k'a dɔn maliden bɛɛ lajɛlen bɛ lakana ayi vote tɛ munna Asimi bi tɛmɛ n'a ye fɔ sanda a ti tɛmɛ n'a ye ayi aw dajanw de bɛna fɔ tuguni k'a y'a kɛ tan a k'a bila a tɛ taa a kɛ cogo min a k'a kɛ ten non je l'encourage pas hein wari min bi don vote la u ko dɔw kɛlɛ kɛ avion na non ne b'a fɛ ka tɛmɛ e kan o parce que vous êtes des aw ye homme politique ye anw ye kun kelenw de ye aw bi cɛ nɛgɛ tan de n'a i ka kɛ kungo ye n'a y'a osé n'a y'a osé an b'a fɔ haute trahison merci vous êtes des hommes politiques aw bi cɛ nɛgɛ tan de a bɛ nkalon a k'a bila n'i b'a fɛ ka bagitɔ nɛgɛ i b'a fɔ k'a paala ka ja hali bi san fila ka d'a ma a ka kɛnɛ fura san fila jumɛn y'a san fila ma di yan n k'an b'o de la a ye fila fara a kan fila wɛrɛ a ka jamana fura k'a jɛ a ka fanga bila a maa min ka d'a ye a k'o ta n'o nana i y'a faamuya n'o nana o bi san 5 kɛ an bɛ taa ale nɔfɛ k'a wele ka na o tuma a bi san 20 kɛ à condition financement public des partis politiques ka wɔrɔ a y'o di bɔ on va réfléchir jɔrɔ wɛrɛ b'anw na min ye parti politique ye kabini a dabɔra kuma na mɔgɔw lafiyara n'o bɔra yen an bɔra nkalon ni namara kɔnɔ n'o bɔra yen maa o maa bɛ yen ni parti b'i bolo jɔyɔrɔ dɔ ka d'i ma i ka bila poste dɔ la a banna koyi n'o kɛra an sɔnna révision constitutionnelle ma an sɔnna maire kalafili ma an sɔnna président kalafili ma n'a y'a diya a ka san 5 kɛ a bɛ k'a kɔ yan a ti d'a ma an tɛ ɲinan tɛ kalafili ye de a ma fɔ 2024 yan ayi kalafili an b'a bila 2026 a fɔra k'a tɔ ye san 1 dɔɔni a bi taa 2026 ayi an ti sɔn d'accord boulevard ma datugu koyi an bi ɲɔgɔn sɔrɔ boulevard la yan sisan mais marchez jusqu'à Kidal comme vous voulez an ye cɛ o cɛ tɛgɛ ta boulevard in na tasuma bi i n'a dɔn k'a fɔ ko ala ta ye tiɲɛ ye i bolo don on est en démocratie ayiwa bɛɛ b'i ta fɔ i bolo don tabatukara ne min tɛgɛ don o bi kɛ ni kɔni sɛbɛn ye an ko min ma Nouvel Horizon Masiriba n'o ye Mahamani Touré nin y'a ka sɛbɛn ye Mahamani ko n sɛbɛ bɛ n ka foroko ma ni jiriw m'a dɔn wa b'a dɔn minisiri Dadile o tɔgɔ de ye colonel Sadio Kamara ani Asimi Goïta ni cɛ fila ti kuma u dabara la nka u kɛwale de bi kuma sɛbɛnnikɛla ko Mali armée a ka yɛrɛma hɔrɔnya fɛn min ye armée ka yɛrɛta ye san 62 a seliw kɛra an ka jamana kɔnɔ 20 janvier tɔ bɛɛ lajɛlen jara nka ɲinan 20 janvier kabi Modibo Keita tile fɔ ka n'a bila bila a ɲɔgɔnna ma kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko jumadon n'o bɛnna janvier kalo tile 20 ma san 2023 Mali bɛɛ lajɛlen de sɔngɔnna k'o sababuya kɛ jigisigi baara min ni jamanakuntigi y'a kɛ colonel Asimi Goïta janvier kalo tile 19 nin na mɛn ni ka da tariku la avion kɛlɛkɛ avion caman ba de k'a cɛ k'a yɛri sɔrɔsiw kan i b'a fɔ marabatiga sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ɲinan 20 janvier kɛra seli belebeleba ye an bɛ se k'an disi gosi Mali an bɛ se ka waso n'an ka armée ye an ka jamanakuntigi colonel Asimi Goïta a n'a ye maa minnu da ka bila sɔrɔsi ko ɲɛfɛ an bɛ se k'an disi gosi n'a kelen kelen bɛɛ lajɛlen
sɛbɛnnikɛla ko a ko ka kɔn juma ɲɛ fɛn min ye alamisa ye sɔgɔmada joona janvier kalo tile 19 san 2023 aéroport international Modibo Keita min bɛ Senu gouvernement ka fara fɛn min ye sɔrasi ɲɛmaaw kan premier ministre Russie ambassadeur colonel Assimi Goïta ka taa fara ministre de la défense kan ani fɛn min ye armée de l'air a ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen sɔrasi kulu u taara kɛ ka aéroport fa tetew fɛn min kun bɛ i kulo ma jɔ fɛn min ye avion ye ka jɔra na fɛn min ye aéroport ye ka fa tew fo ka tɔ jɔ da la la hawla wala quwwata illa billah Assimi Goïta mais i b'a la a y'a dasi in di a cɛ ɲɛ na dɛ y'an ka kuma mɛn o a ye dasi in guwafɛ a ɲɛna yɛrɛ de nam ja président cɛ ka ɲi da de mais il est très beau mais c'est un beau gars i dasi bila ta c'est un beau gosse fo mɔgɔ bɛ siri ɲɛ ɲɛ min ye ta il est tellement charmant nam Assimi Goïta ne profite pas lis-moi ce journal là seulement ne profite pas écoute nam sinon ne cousine bɛ o donc Assimi kɛ s'il veut prendre une deuxième femme il y a ma cousine a ti wari yɛrɛ bɔ an b'a d'a ma c'est un beau gosse nam n ka cɛ an ka taa sa i b'i yɛrɛ se kuma ya o o bɛɛ basabugu ye bɛɛ kɛ bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ o nɔfɛ ye o bila mɛ Assimi Goïta ɲɛ aya baasi babile bɛna taa ni woro ye i b'i da don kuma na yan yarɔ sɔrɔsiw musow u bɛ suru u n'u ka ko bɛɛ sɔrɔsi muso bɛ se a cɛ la koyi aya u bɛ suru musow ɲɛ muso in bɛna o mɔgɔw kɔnɔ suruki kama se i ka ko banna ayiwa bon ma gériti kana na kati sira tigɛ ayiwa gériti naam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye armée cɛŋana minnu bɛ yen avion kɔni k'a ko nɛgɛ ta ka d'u ma Assimi Goïta a y'o kɛ i kulo ma jɔ n tulo b'a la o Rusiw ka avion dakabana min bɛ yen u ko min ma avion de chasse MiG u ko de ma Sukhoi 25 Sukhoi 25 ale de ye avion belebeleba ye min dugumana falen don mugu ani kisɛ la u ko min ma missile sol air missile air air o de b'ale la o b'an fɛ yan o bɛ yan an bɛ dɔ f'a y'a ɲina a ko caman nana o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen avion dɔ wɛrɛ bɛ yen min senna ka teli ka fɛn ye Gao wala k'a ye Tombouctou k'i pan ka bɔ Bamako vitesse ka taa kunbɛn ka intercepter ka neutraliser ka jigin k'o de ma Albatros la hawla wala quwwata Albatros non n ko ni Amérique ni Russie jamana tɛ o ti maa bolo i m'a ye dɛ est ce que an t'an kɛ Faransi ka ala ka nin ci o to ye i tɔ sa ayi o to ye ala ka nin ci ayiwa naam o to ye Rafale bɛ Faransi bolo F-16 bɛ naam avion dɔ bɛ Faransi bolo u b'a fɔ Mirage o ma ɲi dɛ wa Albatros bɛ se nin bɛɛ la Albatros t'anw dɔn Albatros naam o ka farin sɛbɛnnikɛla ko a ko Albatros a ko n'i y'o ta k'o lajɛ o ye avion ye min n'a ma bon nka a tiɲɛnikɛ nɔ i tɛ se ka ala deli k'a fɔ ko i k'a y'i ɲɛ na sɛbɛnnikɛla ko ale de ka teli a taatɔ bi tasuma fɔɔnɔ a natɔ bi tasuma fɔɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye avion dɔ wɛrɛ bɛ yen u ko min ma hélicoptère de manœuvre Mi-8 sɛbɛnnikɛla ko o Mi-8 n'i y'o ta k'o lajɛ kɛlɛkɛcɛ camanba den de bi don o kɔnɔ marifa dabuluja de yɛlɛnen b'o sanfɛ u ko min ma tireur d'élite a bɛ se k'i to i bɛ to sanfɛ ka fɛn tire kilo 100 ni 50 inna lillahi la karajuna he boy sniper u b'a fɔ min ma ko sniper o de bɛ yɛlɛ ale sanfɛ minnu bɛ a cɛ 100 jɔlen u bɛ maa kelen dɔrɔn zuma a caman yɛlɛ dɔrɔn k'o ta ka bɔ a k'a da la sɛbɛnnikɛla ko o dɔrɔn tɛ fɛn min ye doni ye kisɛ karitɔ kisɛ kɛsu a bi kɛ k'a fa dewu balo bi don a kɔnɔ ani kɛlɛkɛcɛw bi se ka don a kɔnɔ k'i pan yɔrɔ ni yɔrɔ ka t'i cu ka tila k'i pan tuguni ka t'i cun sɛbɛnnikɛla ko ni avion suguya 3 ninnu de tile dira Assimi Goïta fɛ min dira a ka ca den 20 ni kɔ ye Assimi Goïta ye min tile di a tile di to fɛn min ye jamana kɔnɔ armée ka ɲɛmaaba min bɛ n'o ye chef d'état major général ye o kun bɛ nka chef d'état major min ni tile taara ka d'o ma kɛrɛnkɛrɛnyana o ye min bɛ sanokolonkow kunna u k'o de ma chef d'état major armée de l'air général de brigade Alu Bouadjara a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ale ko a nisɔndiyalen bɛ kosɛbɛ sabula ni min dira ale ma depuis Mali kɛra Mali ye nin ma di chef d'état major ma armée de l'air tɔgɔ la n'ale tɛ bɛɛ ni tile Alu Bouadjara l'enfant de Donegebugu Bɛlɛdugu Kolokani près de Basabugu Alu Bouadjara général de brigade
Bon, si tu fais pas, je vais l'enlever. Enlever qui? Général? Boadjara. Ni Koko Famama Delika Bois en Beledougou. Général de brigade Alou Boadjara. Il a des données vous? Il a dit Beledougou. Ben, sûrement, c'est le seul, et tu as raison. C'est le seul. Tu as raison. C'est le seul. C'est le. Wa Inyabala. Abi Droni Bouli. Abi MI Bouli. Abi Sukhoi Bouli. Abi Albatrosi Bouli. Hali avion de ligne, Air France Nounou. Aba Bouli. C'est un aviateur. Ah oui, d'accord. Beledougade. Fallait Toro Théo. Alou Boadjara. Ah non. Ça, elle était Beledougou tout doublé. Sinon, il ne serait pas aussi intelligent. Nam. Ça veut dire que Akonia Takalaje, Burisuka ambassadeur, Noye Igor Gromiko, Kata Farafe Mini Armée Chengana, ne Bela Jelip Mekaneka, Premier ministre Kumbe, Noye Docteur Shogal Kokala Maigaye. Samanikala ko ako shogali kunni so kadi kosobe sabula ayere keleke fe munun gama ani fe munun lanyini na gouvernement fe ubika sabati ako ame domina ko bi fe menye nyina 20 janvier ajara ako dugu jeli no bena jumama fe menye so rasuka défilé bani sefa wari milliard woro o cheki asimi goita yo takadi sorasi musoma munun jetura klero la ani munun be no lu jokina ku sigu sendige kono samanikala ko milliard woro ani million c'est comme ça. Abiketi. Et comment toi tu kelekeo? Nam. Non, abiketandi. Nam. Ko. Akwame domina kobi. Mali armée ni sokadi kosobe. Sabula yu bolo mana bo fe no fe. Ko beni ve choufe ni dugu jera. Asimi goita ani colonel Sadio Kamara obo duma. Ako fe menye kelesa. Fe menye wuli kajo o debi na damene. Mingara nanyo o se soro. Sora su kwanga no jati. Ako kele kura mi bina wulu fe. Kango de jati dongo doza bamanji koni bokene ni jolikene ni semekene obo de sarada. Hop. Nam. Kuna vuni bila niye? Anye mimbo nouvelle horizon kono nyedangura. Jeka pip. Kaka firfan la kodo. Nege kanyetan flasera Bamako. Kafo jigine uka bonya masegi be auye. Yarmakui. Joti Sedou, ni mami ngo iti nye seme yeli ko, fense babe no tien. Joani se di ka don aywa mi nye bouye bo peren, ipe pasa tige, ninga kolo kari. Saba. Joani se dumbe mbolo kari kado, kaboni sebe nye sebe mi nu kama Azalai Express. Mami nye sebe ninge, atwa de kwa Arbert Maiga. Kinye jala foli mbarake nywanyi, abike sababu ye Joani se di ka don awanyeta kasabati. Ako mi nye wuli ka Joani jetemine anga nywanyi, jereja kulu mi nu kama ko CMC, Conseil malien de conseil malien de chargeurs Joani Sedou ikadu kanyanye kumbi sena ministre mi na lebu kanyeta kofo akumbi kenaka Joani Sedou ka don mi nye madina ye aye kinye jala bo ka da chargeur uye Joani Sedou ka do kuma mi ni wulibalido akuma samuga ani nani conseil malien de chargeurs abisinga Joani Sedou ka don nyeta masabati dabali matigu fe fere matige okuma wati dosirasa ma kura minu ngoni ndale fle ale dengania ne donaye wambo fo madine de ma kura minu ndale fle ni mbe bana de nunu mugote warla conseil malin de chargeur abinya awo Johnny ale président ba sila Johnny basila sila ngusila jamu sila iko halibi ibi munyingali kay sila do ba wara dogoli ta o de président min dara ka sigala kusaina awo bakima sila bakima Amba fama de goba Bakisima sila voilà ibado jamane ngwarsigi be ba kono petit barou Solomani Fofana Jean Dako nous bébé conseil courant kono ayaro kono dabali binye Jean Dako e wartigi ya la yilla moi je le connais pas tu peux pas le connaître et c'est qu'elle est donc parce qu'elle était journaliste là Josi Sedou sebeli klako ako wuli ka jo minye ni ashietani sabanae Joani Sedou ka do nyanye de kumbe sena ikado kuma mini jama dafara wuli ka jo bolo kan Joani Sedou ka do ministry e minyini ako samuga ani nani ikado nyeta masabati dabali matiga conseil malien de chargeur fait akera nyema fon vo fe ka koro Joani Sedou ka do o mase ka kogla opma ikado foroba chade do abo fo nye ka don o temene ngo fe foroba ware de bi do chake daina fo fana nye ka don Joani Sedou ka do bara bi ku fe ikado jete de bi bo awonye don ani nye foli ka ngake madne mi nye madame
Damele Madina Sissoko a y'a jira k'a fɔ n'o bɛ ko min na o tuma an ka kangari da ɲɔgɔn ye kabini baara ma taa yɔrɔ jan ale kɔni danganiyanen don n'a ye baara dira maakura minnu ma Yoni Sodi k'a dɔn a wasa 24 tɛmɛnen in na u k'u jija cogo bɛɛ lajɛlen la ni ka nɔbɔ sa sabula Mali mɔgɔ bɛ ko kura caman de la a ko sariya ani jamana kelen bɛ ka bɛnkan minnu fɔ olu bɛɛ lajɛlen tilenni o ye wajibi ye o tuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ CMC i k'a dɔn u bolo donna baara la Yoni Sodi k'a dɔn hakaja u k'u janto kuma fɔlenw na u k'u janto jɔ ko a la jamana bɛnnen don bɛnkan minnu na a ko Mali gouvernement fɛn o fɛn n'o se b'a ye ninnu ka se k'u ka baara kɛ k'a dafa ninnu ka se ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ waasa jamanaden bɛɛ lajɛlen bi tɔnɔ sɔrɔ a ko i k'a dɔn gouvernement b'o kɛ o fana min bɔ a la Yoni Sodi k'a dɔn n'u ma ɲɛ ko kɛli kɔ u k'a jate bɔ ka sɛbɛnkan bɛɛ lajɛlen la min ɲɛ bɛ se ka dɔn a ko conseil malien des chargeurs jɔyɔrɔ min b'u la jamana kɔnɔ a fanga ka bon kosɛbɛ mina donini ka na mina donini ka bɔ taa ka segin ani taama u sigilen don damanda de kunna ale dun dalen don a la k'a fɔ jamana mɔgɔw b'o de la bi Mali den o den bɛ yen i bi diɲɛ baara o baara la min ye gouvernement ye a mɔgɔ b'i la janko conseil malien des chargeurs o kuma min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye a b'a f'u ye sa bɛɛ k'i cɛsiri kalifa min kɛlen d'u ma a bɛ se ka kɛ nafa ye cogo min na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Azala Express kɔnɔ a ka bi bɔli la Daba Tunkara ni maa min bɛ npogotigi barakurunba jansa ni fini ye i b'a jala d'a kan nin tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma 26 mars fasiriba n'o ye Bouakari Sangare ye nin y'a ka sɛbɛn ye Bouakari Sangare ko a ko wulikajɔ ani jija ni cɛsiri parti politique kura sigira i kulo ma jɔ parti malien du travail et de la refondation u k'o de ma PMTR fasiriba ko a ko fɛn min ye janvier kalo tile 21 tɛmɛnen maison de la presse la parti in kɔni a kuma taara da jamanadenw gulo kan a militants a sympathisants fɛn min kɔni ye kunnafonidilaw ye u welela fɛn min ye parti in ye ni k'a jira u la i kulo ma jɔ maa min bɛ n'o ye wulikajɔ ani jija ni cɛsiri kɛ ka parti kura in sigi o de tɔgɔ de Moulaye Ahmed Boubacar a ko fɛn min ye parti in ye nin bɛna Mali de baara ka Mali jɔ a sen kan kɛlɛnw n'a mu gɛlɛya la hawla wala njigi de tigɛra o min kun ye BK ka ministre wa o de don a cɛ jɛman ya oui ministre des transports min dara terrain kungo terrain photo ta o tɛmɛna sa e fɛnɛ mais ninnu b'an o kun ye campagne de politique de kun y'o ye et alors o tɛmɛna c'était politique stratégie de kun y'o ye non mais min bɛ Moulaye Ahmed Boubacar a ko Mali kura de bi dilan Mali bi jɔ a sen kan Mali bi wuli k'a jɔ kɛlɛw c'est lui. Mais on l'a déjà vu à la preuve. An y'a ale ye o. N ko de taara Afrique du Sud campagne kuma ka t'i photo ta ni terrain kunkolo ye ka na terrain kura caman de nana sini bɛɛ terrainw bɛ wuli hali sini. O to yen sa fɛnɛ n k'e ti ɲinɛ ko kɔ de. O de taara parti créer a kuma anw tora a la naam. E ti ɲinɛ ko kɔ. Non mais a fɔra ko an ka kɔrɔlenw bila an ka kuraw kɛ. D'accord. Maintenant on veut avancer. Oui, OK. On veut avancer. OK, naam. Allah. Sɛbɛnnikɛla ko naam. PMTR parti malien Namu Gelabani, parti malien du travail et de la refondation. Ni ka me refondation. O de Malikurama yoro ye, Malika lakuraya, tabolo kuraw kabla, tabolo kuraw kana. Sɛbɛnnikɛla ko a ko a bi tanoni kɛ ka ɲɛsin an ka jamana armée ma ka tasi bila kɛ 20 janvier min n'o kɛra ale y'o don yɛrɛ de sugandi o dugusɛjɛ fɛn min ye parti ye k'a yɛrɛ jamanadenw na a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye armée a b'u tanu sabula armée wuli ka jɔ ni jija ni cɛsiri min kɛ ka jamanadenw lakana nin zan laban in na a ko a bɛ armée tanu la n'o tɛ Mali jamana kun binna a kun jiginna dingɛ kɔnɔ fɛn caman tiɲɛna nka kabi armée nana ka ban jigiw sigira wuli ka jɔ ni baara min daminɛna o bɛna kɛ sababu ye Mali fanda ni naani bɛɛ lajɛlen gɛlɛya min bɛ yen ni k'a fura sɔrɔ a ko olu u sigilen fɛn min ye u ko hamine jamana ko la u ye wuli ka jɔ kɛ u ye jamana situation lajɛ k'a taa ka na ka taa ka segin u ko nin fura tɛ foyi ye fo maliden dɔw ka fara ɲɔgɔn kan ni ka jɛkulu sigi jɛkulu min bɛna wuli ka jɔ kɛ fɛn min ye jamana jɔliko ye k'a baara daminɛ k'o de la olu ye parti kura sigi min n'o tɔ a ye PMTR walasa fɛn min ye jigiya kura
ye ani taabolo kura ye o ka se ka di malidenw ma a ko nin parti ale de ye kusa ye partout bɛɛ la n'a y'i diya a fɔ partout bɛɛ la nagarini a ko ale de bɛna wuli ka jɔ kɛ Mali bɛ se ka jɔ cogo min na n'o ye Mali taabolo kura ye o bɛ se ka sabati cogo min PMTR a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye a maaw ye malidenw don maa minnu jijalen don cɛsirilen don wa u ka hamina ye jamana in bɛ se ka lafiya cogoya min na a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maliden cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen welelen bɛ u ka n'u sen don parti in na sabula parti in yɛrɛ ko u bɛ transition Assimi Goïta u b'o soutenir o tɛ diyagoya ye de olu tɛ jɔni dɛmɛ non c'est pas possible ils soutiennent la transition et alors Mali ka di transition ka di an bɛ transition dɛmɛ fɛnɛ tu veux quoi encore tu es PMT a tɔgɔ PMTR Quand on a tu donnes ton avis. Qui a demandé ton avis ici? Personne. Voilà. Namougelea. Seulement. PMTR. Nous, je me demande. Nous, on n'oublie pas dans ce pays. C'est nouveau. On t'a dit Mali nouveau. Mali nouveau. Sebenigala go. Akoniya takalaje. Journaliste ye Moulay Ahmed Boubacar Nyininga. Yala nim parti. Abina muni mundeke est-ce que ni ngoy machu ako parti ko bila kote sabu wili kajo ani tonjama de farala nyanga munu nye je ani bara chamange wala sa fait menye parti ye abse agili bise kasigi akoni yata kalaje parti malien du travail et de la refondation ako chengano musongana olu de mirila koina jamana yere bise ka bonno wala chugo mina obino barake akoni yata kalaje gweleya gweleya no bi jamana kono yala la kata fa belaje kamalide be ka geleya la wa fɛn min ye cɛbɔw ye ani wulikajɔ u bɛn'o kɛ kalafili nataw u bɛ min ɲini o ye jamanadenw ka don parti na u ka danaya d'a kan ne b'a la ka ban an tɛ ni parti ɲɛmaa ale ka taa nkalon tigɛ an ye ne b'a la moi ne bɛ don ka nkalon tigɛ anw ye k'an ka tila ka tugu i kɔ kana an ka parti saboter dɛ non kana an ka ko tiɲɛ an bolo dɛ ne b'a la PTR Allah ça fait pitié tɔnden bɛɛ maa o maa bɛ yen n'i b'a fɛ Mali ka ɲɛ bɛɛ welelen don n k'i tɔgɔ sɛbɛn yan a banna koyi ne y'a f'i ye ko ne ye Babugu ni de ye Jean Seydou ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la preuve o don Jean Seydou maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ de ko Umaru Kanute Baru kolonigi ko a ko politiki maa bɛɛ lajɛlen donnen don jamana in kɔnɔ Jean Seydou k'a dɔn kununko kan'a bila bi la min ye min kɛ min ye min fɔ Jean Seydou k'a dɔn maliden tɛ ɲinɛ koyi an da denen bɛ ka bɛɛ lajɛlen filɛ politiki maa kelen bɛ yen Jean Seydou k'a dɔn min man'i ja o fɔ a ma a ta y'a ka nafolo ye Jean Seydou k'a dɔn a ma deli ka don jamana gouvernement na a ma deli ka foroba baara kɛ Jean Seydou a ko n ka jamana sɛbɛnnikɛla ko o bi dɔ fɛ dama dɔ fɛ o de ye Alu Boubacar Diallo a ko min ye Alu Boubacar Diallo sinaw u sirannen bɛ u ja tigɛlen bɛ fo k'a fɔ k'a to ten ni Alu Boubacar Diallo kumana siɲɛ kelen Jean Seydou k'a dɔn dugusɛjɛ bɛɛ u bi bɔ ka kuma langolo ani kuma bana min ne sarada fa bɛɛ lajɛlen la m'a ye m'a mɛn o damanda a ko maa min ko n bɛ n faso fɛ Jean Seydou k'a dɔn kuma in dama tɛ ni k'i bɛ Ala fɛ i b'a jira a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Jean Seydou k'a dɔn politiki maa kelen min bɛ yen bi Mali kɔnɔ n'a tɔgɔ tiɲɛnen tɛ n'a nɔninen tɛ o ye Alu Boubacar Diallo ye banna don fɛntigi don Jean Seydou k'a dɔn a bɛ hinɛ hinɛ in i k'a dɔn a y'o da ka jamana sɛgɛrɛ kabini bila ko tɛ a ko yanni maa min k'a kɛ dunufɔ ni balafɔ ye Jean Seydou k'a dɔn e ye politiki kɛ i ye minisiriya kɛ i dun dɔnnen don i ye kɛwale minnu kɛ jamanadenw ɲinɛ dɛ Alu Boubacar Diallo koba o koba n'a ye jamana in sɔrɔ i k'a dɔn a b'a hakili labɔ k'a bin 20 janvier ani san yɛlɛma in na a ye kuma minnu da k'a sarada Jean Seydou tɛ kuma foyi y'a kɔnɔ min ye gɛlɛya kuma ye walima min ye tigɛlomali kuma ye a ko politiki maa tɛ jamana in kɔnɔ min b'a fɔ ko n g'a la n'a ma ngɔri don Assimi Goïta la a b'a dɔn transition na a ko i t'o mɛn Alu da Alu ka kuma jamana ka bɔ nɔgɔ la jamana ɲɛtaa ka sabati fɛɛrɛ ni fɛɛrɛ jumɛn bɛ tigɛ waasa jamana bɛ nafolo sɔrɔ walima an bɛ bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ Jean Seydou n'i ma ɲɛ ɲuman fɔli kɔ i ka kɛ ɲuman kɛbaa ye a ko 50 CFA sɛbɛnnikɛla ko a delila k'o ta k'o tila min ye sɔrɔdasi musow ye ayiwa minnu cɛ fatura kɛlɛbɔyɔrɔ la Jean Seydou o ye dɔɔnin ye min bɛ kɛ dibidibi la ani min bɛ ta ka taa di maa wɛrɛ ma o n'o tɛ kelen ye Jean Seydou ko an bɛ don min na ko bi fura ka nafolo ta k'a di balo k'a ta k'a di minnu mago b'a la Jean Seydou k'a dɔn a fɔ Alu Boubacar Diallo sɛbɛnnikɛla ko n'ale kɔni kumana ka ban i k'a dɔn min ye juguw ye olu bɛ sin ka farati ten u bɛ sin ka ŋanaŋana k'a wuli u b'o kuma min kɛ dɛ o de bɛ dɔ fara Alu Boubacar Diallo yɛrɛ ka fanga kan a n'a kanubaw kan Alu jugu wa awɔ
Ah, obi nyini nga caya parti kono na nyiu yede. Ah, toi tu fais partie? Non, non. Ah, ok. Je connais. Ah, tu connais? En tant que journaliste, je connais. Aka parti ADP Malibatea. Non, il est président d'honneur. Oui, mais c'est la même chose. Ah oui, d'accord. C'est l'ADP Maliba, non? Président d'honneur de l'ADP Maliba. Non, il a des ennemis au sein de l'ADP aussi. Oui. Tu le confirmes? Non, j'ai posé... Je confirme. Tu le confirmes? Je confirme avec preuve à l'appui. Attention. Je peux te citer les noms? S'il te plaît. Kananda Dokmana, je t'en prie. Je t'en prie. Mais je peux te citer les noms. S'il te plaît, mon ami. Je n'en ai pas besoin. Ni wuye sebanye. Anyami izalo ka bolla prévu kono akabi bolla. Ibolodo. Mboke. Nyina na bama ko kura ko. Kani kuma chuko don. Aywa bismillah. Ma fa fe ma me ma barakoro. Ijabi gele yala. Atuma yirafa. Nam. Dama tugara ne bin tɛgɛ don min kɔni sɛbɛn ye an ko min ma indicateur du renouveau fasiriba n'o ye la rédaction ye nin y'u ka sɛbɛn ye a ko nin ye kabako belebeleba ye min kɛra Bamako kunungo i tɛ se ka da la fɛn min ye Bamako kan 1 kɔnɔna na fɛn min ye maafala kule bandibaw criminel kwale cɛ saba olu filɛ ka bɔ kasobo yɛrɛ da fɛ ni ka taa n'u sen fila ye kan 1 na o bɛ kɛ cogo di? O bɛ se ka kɛ cogo di? O de kɛra dɛ. C'est fait. Nam. Sɛbɛnnikɛla ko a ko kunungo kunnafoni yɛrɛ de cɛr'u na sabula fɛn min ye lakanabaaw ye n'i y'a mɛn message radio o de ye ka ci bila lakanabaa bɛɛ ma Bamako a fanda 4 bɛɛ Mali kɔrɔ n'a tilebi Bani ni Baba ni maa o maa ye ni maa ninnu ye u bolila ka bɔ kan 1 na kasobonba la kasobo la a ye tɛgɛ da u kan a ka na n'u ye joona wa finitigiw de don sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta ka lajɛ Bakɔ Jikɔrɔni polisiso min bɛ n'o ye 15e arrondissement kɔrɔ ye olu komisari o de ye sɛgɛsɛgɛli kɛ n'o ye a komisari ye a n'a ka cɛdenw ka t'u tɛgɛ da ni maa ninnu ka ŋami maa minnu ni maafala kulew don sɛbɛnnikɛla ko u minɛlen i n'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ finitigiw don a man ka polisiw k'u mara o yɔrɔnin bɛɛ u taara ka t'u di kiiritigilamaw ma kiiritigilamaw ye mandat da u kan k'a f'u ka taa kaso la k'u bɛ taa kaso la finitigi ka kaso de bɛ yen u tɛ taa Bamako kura sabula kasobo dɔ de dilannen bɛ kan 1 kɔnɔ min n'a bɛ gendarmew ka bolo kan finitigi min n'i minɛna kojugu la janni ka kiiri cɛ i bɛ taa lamara ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa minnu minɛna a ko prison min bɛ u ko min ma hautement sécurisé prison min don ale de lakanalen bɛ fo ka taa to ten ni maa 2 ye n'o ye sɔrɔdasi ye a ko fɔlɔ o tɔgɔ de ye Purumube Mungoro dɔ in o ye Kuse Duba Mungoro ye o tuma fɛn min ye tɛgɛ dar'olu olu kan ka taa n'olu ye kan 1 na sɛbɛnnikɛla ko a ko maa wɛrɛ bɛ yen min minɛ n'u nɔfɛ nka olu taara bila kasobon wɛrɛ la sabula olu tɛ sɔrɔdasi ye sɛbɛnnikɛla ko a ko kunungo fɛn min ye dugu bi jɛ waati min na maa minnu bɛ yen n'olu sigilen bɛ u ka kasobo da la olu kɔni nana k'u bɛna sagoma daraka d'u ma ka da kɔngɔ ka dɛsɛ maa ma kuma ka da kɔngɔ maa ma kuma o tuma tile bɛɛ min bolo nana tile kɛ da la koro ka dayɛlɛ ani a ka wo ye kogo la a si ma kɔrɔ si ye ja bɔra ɲɛgɛn wo fɛ u taara la hawla wala quwwata illa billah u ye wo de bɔ kogo la sɛbɛnnikɛla ko a ko cuillère min bi d'u ma ani fɛn min ye u bololafɛnw ye bolola nɛgɛ u y'o de kɛ ka si ka kogo garate ka si ma garate fo ka wo bɔ a la o ye siɲɛni da ye bandiw tɛ yan u bɔra nin ye o mun kogo ye tan siman kogo kɛ non il y a des défaillances encore. Il y a des défaillances. Nam. Ou qu'on ne m'a pas prison hautement sécurisée. Et ka kugo chien ka bo. A kugo kugo chien de. Bon, il va son ni Galondoa. On ne sait pas. Mais c'est ce qui a été dit. Il sait ka kugo chien. Pendant un bout de temps, il va sur dongo bi do chien. Dongo bi do chien. Nam. Sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye gendarme o yɔrɔnin bɛɛ u ye file fiyɛlen u kɔni nana ka na fa bɛɛ lajɛlen de minɛ ka mɔmɔli kɛ o y'a sɔrɔ maa minnu bɔra su dugu tila sɔgɔmada b'olu sɔrɔ yan sɛbɛnnikɛla ko k'u ɲini k'u bɔmɔ ka dɛsɛ sɛbɛnnikɛla k'u tɛgɛ ma da u kan gendarme kɔni u labanna sa fɛn min ye kunnafoni ye k'a cɛru kanabaa tɔw ma ni jɛ 2 ni polisiw ni finitigiw don o tuma ni maa o maa y'u ye i k'u minɛ o yɔrɔnin bɛɛ lakanabaa fɛn fɛn m'u ye i kana n'u ye
Bamako sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye commune sabanan o tribunali o de kɛlen bɛ ka mandat de dépôt da u kan yanni u kirili cɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko maa caman ye gendarmew kɔni jalaki sabula u kun dira gendarmew de ma u porokotora gendarmew bolo n'u ma ye ɲangini min bɛ ɲɛmayaso fɛ o kan ka da maa minnu ka nin ko in na o laban bɛ da u kan sabula nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye gendarmerie la kan 1 kɔnɔ maa dɔw bɛ minnu ka boli sɛbɛnnikɛla ko ni hakili b'a la san 2015 fɛn min ye prisonnier ye n'o ye kasoladen maa 9 ye olu y'u porokotora kan 1 in na gendarmew la halisa olu bi ta sɛbɛnnikɛla ko o maa 9 min dara maa 4 kun b'a la minnu n'olu ye kojugukɛlabaw ye i b'a fɔ ni zeni daw bi cogo min na olu ye kɔsɔkɔsɔ digi a ko cɛ 2 min bolilen filɛ olu de kun dara faya kɔnɔna na ka taa ba maa dɔ ma tiɲɛfala kilo 30 o b'o ni Bamako cɛ ni ko Nigɛnɛ Karaba forêt kɔnɔna na k'a bolola nafolo bɛɛ lajɛlen daraki ka taa n'a ye janvier kalo tile 13 i kɔrɔ fɛn min ye commissaire ye n'o ye Jikɔrɔni Para commissaire ye Kuse Mbayi Muse Mbayi ale de ye tɛgɛ da o kan ka t'u di kan 1 ma wa porokotolen filɛ nin ye kan 1 na o tuma ɲinini de dabɔlen bɛ tɛgɛ bɛ se ka da nin kojugu kɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la Jean Seydou ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma focus o don Yohani Sodi k'a dɔn ST Jara nin y'a ka fasiri ye Jara ko di a ko wulikajɔ ni jateminɛ Yohani Sodi k'a dɔn jamana fa bɛɛ lajɛlen ye ko ye maliden de tɛ jateminɛba kɛ n'o tɛ Yohani Sodi k'a dɔn n'i y'an ka fanfɛbolo in da farafinna Mali ɲɔgɔnna t'a la bi i k'a dɔn sanni feere walima sɔngɔw kɛcogo la munna Yohani Seydou i k'a dɔn maa t'i yɛrɛ tanu a ko nin da ninnu ani nin kuma ninnu fɔba o de ye jateminɛba ye jateminɛ min n'a kɛra cabinet Blum Consulting Yohani Seydou k'a dɔn olu de ye kunnafoni in jɛnsɛn u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka jateminɛ kɛ Yohani Seydou k'a dɔn kɛnɛba kan min ye forum économique mondial jateminɛw senfɛ i k'a dɔn laban nana sɔnsa ni ka ɲɛfɔli kɛ min ye IMOA jamanaw ye Yohani Seydou k'a dɔn Mali de ye fɔlɔ ye CEDEAO jamana Mali ye filanan ye Yohani Seydou k'a dɔn jamana min n'a yelen don bi ka tɛmɛ jamana bɛɛ kan ni bɛɛ lajɛlen sɔnnen don jamana min ɲɛ Yohani Seydou k'a dɔn sɔngɔko ani minɛnw donni ani minɛnw feereli la diɲɛ gɛlɛya bilama Yohani Seydou k'a dɔn jamana dɔw bɛ yen a denw ye kule k'a bɔ a ko nka ni Mali ta k'a lajɛ Yohani Seydou b'a ye k'a fɔ ayiwa min ye an ka minɛnw ye minɛn minnu bɛ don yan gouvernement kelen bɛ ka seba belebele de ta k'a d'a kan min b'a to jamanadenw bɛ lafiya sɔrɔ ngo n'a ta bɛɛ Yohani Seydou k'a dɔn gɛlɛya in i k'a dɔn a bɛ fan bɛɛ fɛ cɛŋana min ani a bɛ wulikajɔ ni cɛsiri la a n'a ka minisiri o de ye Bukadari Doumbouya Kamalenkɔrɔ Kwale directeur général du commerce de la concurrence i k'a dɔn ale ka wulikajɔ ni cɛsiri ani jateminɛ Yohani Seydou k'a dɔn a ka bon cogo o cogo ni b'a la cogo o cogo Yohani Seydou k'a dɔn a bɛ jamana baara kɛ o cogo kelen de la a ko n'i ye ko ta k'u lajɛ Yohani Seydou k'a dɔn su fara tile kan ni ka dɔdɔlima kɛ ka wulikajɔ kɛ ka jateminɛ kɛ ni minɛn ni nin minɛn in jamanadenw de bɛ nin fɛ kosɛbɛ Yohani Seydou k'a dɔn jɔyɔrɔ minnu bɛna n'a ye i k'a dɔn u bɛ dɛmɛ cogo jumɛn in na walasa minɛn in sɔngɔ bɛ nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ka se k'a sɔrɔ a ko DGCC Yohani Seydou k'a dɔn u ka wulikajɔ ni jateminɛ a ko gouvernement sɔnn'a ma min ye Blum Consulting olu yɛrɛ ka sɛgɛsɛgɛli ni jateminɛ caman de y'a ye u ye farafinna jamana in bɛɛ lajɛlen lajɛ minɛn ni minɛn minnu bɛ feere jamanadenw b'a sɔrɔ cogo min na Mali ta de ka ɲi n'a bɛɛ lajɛlen ta ye i k'a dɔn olu de y'o sɛbɛntiya a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Yohani Seydou k'a dɔn ayiwa an bɛ don na ko bi diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen gɛlɛyalen don a ko tulu min filɛ nin ye a bɛ feere Faransikaw fɛ yen 800 a litiri kelen nka anw fɛ yan 400 a t'o bɔ o wala a t'o bɔ dɛ wala ayi bon e bɛ k'o min fɔ 400 ta in o ye tubabu tulu de ye quoi a bɛ fɔ o de ma huile enrichie bon Faransi 800 yan 400 furufuru yirantuluni 800 Faransi wala la hawla wala quwwata illa billah min ye Blum Consulting a ko jɔnka la tɛgɛrɛ kan ka fɔ directeur général ye min ye Bukadari Doumbouya belebele a n'a ka cɛdenw Yohani Seydou k'a dɔn su man di tile man di u bɛ dɔdɔlɔma de la u bɛ wulikajɔ de la ka sɛgɛsɛgɛli kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ u nana hakilina kura sigi jamana kɔnɔ sonyani ni kɛrɛfɛdɛn bɛ se ka dabila cogo min o de u k'o de ma contrat de porteuil Yohani Seydou k'a dɔn ka laban ka guichet unique sigi min ye ayiwa appui ye Yohani Seydou k'a dɔn laban nan'o fana sigi nin bɛɛ lajɛlen ye kalanbulon de ye ninnu bɛɛ lajɛlen ye fɛɛrɛ ye Yohani Seydou min bɛ se k'a to minɛn donni ni minɛn bɔlen a ka dɔn yɔrɔ kelen n'a fɔra Gawusa tak tulu donna Yohani Seydou k'a dɔn i b'i to Bamakɔ i sigilen ka sin k'a dɔn nin donna nin yɔrɔ in na Bukadari oui félicitations mais cɛ in a kunkolo ka ɲi a kunkolo ka ɲi nka
affaire bɔ ma nɔgɔ dɛ. Ah oui, tiens. Affaire bon manogo. Bon, a tié interview là, a tié conférence de presse là. Non, il est tellement modeste. Il t'a allé ignorer là. Il t'a ignoré. Bougaderi. Mais Barakela Dode. Mais justement, on a. Quand on a ka bounya invlé. Ni e blara quoi qui ga yala Bamako à nové. Ibi sekengi sigi. Day. Nana de la ka mission ke kayo. Odo. Modibo Keita de DNCC directeur Abdel Karim Konate MP ministre du commerce uye neni ni danywanga kanga do suku kono ne nzigi ka tato to karabo ko gonga wula ko ngunda don bi ye kan vie akara anwa Conakry tai Conakry président atoko edide colonel Mamadou Doumbia sura sigen Muhammad Rasulullah Allah Allah yede force spéciale andara ngi nga u ka port daile la yoro min dira malima o yoro min da Kidal Jean de cas don o daile ni fon kilomètre duru so ra sike to la dora hakili jigina ka fo sira kura do baraka bo akwa bo de laje dondoni anye kilomètre duru tama entretien général ni ministre do be andra ka nzigiti ngwa na nzora yawo madna mala madne e karateka madne la ba e talobo Maintenant, ingénieur de c'est pas une athlète. Maintenant, non, ça dépend de l'accoutrement. Talon kumbaje là. Talon de quoi? Aïe talon bon. Et puis sur la simusodo. Ni atato. Aïe talon bon. Kat asenangolo. Amina sela. Gitroka. Ne gonga cameraman ma. Ne ngo sinali. Foka. Ngo aya boanyi wa. Ande ministre ande foye. Halla amina ni jaminu nda on nana émission mino diaspora ni amina ni président amina ni bo émission mena Africa bila sirbe kata anga zigi ya jo nguna kwana ya Mamdi Changa tezara premier mi Aba frefan la kodon Elay dabatungara na bala chogobedi Jasi sedu ne be ngolo karikado mbi boni sebenye sebe mi nuka malen dépendant kanabla mami nye sebeni nge atwa de ko Yusufu Kamara Yusuko akonga musoko nyere bora to ay war ko e mafenge folo amadamne bank malien de solidarité BMS Ricardo Mali jigi bangi farafina bangi Ricardo ay wadangoro baka wuli ka joni chesiri joni so di fu Ricardo ay wakukura de ka fo bangi kula bangi directeur kura min nana nabi wati nimbo ay kuma invo min ye lafiya ko itaye aye kuma invo ana jenyaw ya kewaliya jodi sodi ka do ay wa bank malien de la solidarité BMS ako abilama nyeda kura hakina kura nyeta kura jodi sodi ka do ticket debal ko atike fere ko ako abine ka sangile mbo lafiya ko ita jodi sodi ka do ale de wele la kabla BMS esa kuna mami na nana anana kena fura kisigi ka jetemine ke bangi mundu gelembe ka nyongiri bangi dabali jumɛn ni dabali jumɛn b'a jɛ min ye BMS ye fɛɛrɛ kura jumɛn kan ka tigɛ min b'a to i k'a dɔn bangi ka wuli ka jɔ a n'a ka dabali bɛ sɔn ka ɲɛ cogo min na jɔli sodi kuma min n'a nan'i tɛgɛ da baara kan a nana ye k'a fɔ gɛlɛya caman de bɛɛ minnu kɔni kɛra sababu ye awa BMS esa yɛrɛ de ni ka a ka ko caman segi kɔfɛ ka sababu kɛ mun ye Sharia ani kiri minnu dara ka bangi sɛgɛrɛ i n'a fɔ ayiwa CCG Joël Sudi k'a dɔn ka taa se gɛlɛya wɛrɛ minnu n'o fana nana boloda CEDEAO ni UEMOA ka gɛlɛya Joël Sudi nin damanda nana da ɲɔgɔn kan a kuma min n'a ko a b'i kunkolo bɔ ayiwa dingɛ kɔnɔ Joël Sudi k'a dɔn Ukraine ni ayiwa Russie jamana gɛrɛ fana diɲɛsegin na ni jamana bɛɛ lajɛlen nana dɔn k'a fɔ o bɛ sen na nka ninnu tɛ ko kura ye kokɔrɔ don nin n'a tabe ni kala ne do ni bi bangi ko nyedo yon so di ka do nunu vendeli walma ka kokura wara bulu da min ba to hakilina ani nyeta bi faranywanga ay sangili di daire ma sangili yon so di ka do ni ye bangi ye bi ina do ka fo kokura bulu daledu sigi kungeledu ka milliard bi sabade kono yon so di ka do milliard bi nani ani duro o bora dinga kono ka do da kenaka kabuno ko ni ngera be ya do ka fo hakilina kurawo ani debal kurawo o nana da singa min ye banque actionnaire ye olu sɔrɔla ka kule ka bɔsa lafiya an kan ka mun ni mun kɛli Jean Siro b'a jira k'a fɔ baara ka ɲɛ ɲɛtaw ni dabalikuraw baara ka fara ɲɔgɔn kan hakilina kuraw sabatira Jean Siro a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye BMS SI a bilama
kama bangi tɔw bi fɔn fɔ kɛ jɔn sodi k'a dɔn n'a ma tɛmɛ o kan a tɛ dɛsɛ o la dɛmɛ jɔn sodi k'a dɔn a bɔ juru donni jɔn sodi k'a dɔn a ni ɲɛta kuraw ani hakilina kuraw jɔn sodi k'a dɔn projetbaw de nana boloda minnu bɛɛ lajɛlen nana kɛ sababa ye a ko an bɛ don min na ko bi min ye banki ye sɔrɔ ni a bɔ ɲɛta sabatira o kuma i k'a dɔn bolofara kura ka dilan Senegali dɔ ka dilan Togo jɔn sodi k'a dɔn Espagne jamana na i k'a dɔn dayɛlɛli ka kɛ lafiya kɔni i k'a dɔn a ti jɔ ko la koyi fɛn o fɛn n'o bɛna ni a bɔ banki ɲɛta ye n'o ye BMSA ye jɔn sodi k'a dɔn a y'o dabali tigɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a bi banba baarakɛlaw de kan ani minnu jɛlen don a tilala ka wele bila jɔn sodi k'a dɔn maa wɛrɛ ma minnu ye dɔnnikɛla ye minnu delila ka baara kɛ banki in kɔnɔ i k'a dɔn a miiri ni ayiwa hakilinaw bɛ min na ɲɛtaa la olu ka se k'a dɛmɛ waasa baara in ka kɛ a ko n'i ye BMS ta k'a lajɛ bi jɔn sodi bi da la k'a fɔ sini ma sinikɛnɛ i k'a dɔn banki don banki ngana fɛn o fɛn bi jamana in kɔnɔ i k'a dɔn BMS a faral'u kan nin kun ye sɛbɛn ye Yusufu Kamara ka fasiri don an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la Labatungara ɲɔkɛnɛ to dundaro kadi sigato la kɔba la min tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma Zenith Bale fasiriba n'o ye BM Dabo ye nin ye a ka sɛbɛn ye fasiri Dabo ko mun Bakari Mamadu Dabo ko a ko an ka taa Sonatamou na Sonatamou na n'i y'a mɛn wonba de bɛɛ k'i yɛrɛ ɲini daminɛlen bɛɛ sabula fɛn min ye Sonatamou directeur général n'o ye Isufu Traoré ye a ko sɛgɛsɛgɛli ka dayɛlɛ wari dɔ tununa sefa wari miliyɔn 200 wari in kɔni a ko a ka ɲini diyagoya minnu ni minnu bɛ n'a tununu ni ɲɔgɔn cɛ u k'a bɔ joona k'a da tabali kan dɔnnikɛla ko a ko Sonatamou kɔnɔna mandi bi sabula fɛn min ye bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ sigalen bɛ ɲɔgɔn bɛɛ kɔni bi ɲɔgɔn de ɲɔgɔn su fara tile kan dɔnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa dɔw bɛ yen tɛgɛ kɔni dara olu kan ka ban sabula yoroko ni filamɛriw baara min n'a tun bɛ Sonatamou kɔnɔ wo nana ye directeur général n'o ye Isufu Traoré a nana sɛgɛsɛgɛli ani kɔlɔsi bonya kɔlɔsi in nana bɔ fɛn dɔ kan sabula transporteur dɔw bɛ yen olu yɛrɛ de ye sɛbɛnna don ka plainte kɛ sanga ni waati minɛn bi tunu a bɛ ɲini a ɲɛ ti dɔn o tuma transporteur ko a ti ɲɛ min kɔ anw de bɛ minɛn don ni anw tɔgɔ de bi tiɲɛ o tuma anw bi plainte don ko yɛrɛ bɛ se ka ɲɛɲini cogo min na sɛbɛnnikɛla ko a ko dira kiiri tigilamaw ma enquête nana daminɛ enquête nana kɛ sababu ye k'a jira k'a fɔ fɛn min ye baarakɛlaw yɛrɛ dama ye dɛ jaa jɛjugu de labɛnnen b'u bolo u b'u dɛn ka filamɛri kɛ ni ka minɛn labɔ wo minnu fɛ sɛbɛnnikɛla ko wari mugu yɛrɛ o labɔli o fɛɛrɛ jugu fana tigɛlen b'u bolo directeur général ko tabarikala n kun bɛ nin de ɲini sabula nso min na nin na a mɛnna o tuma ani pembelenkuru de sigilen don a ka bureau da la maa o maa n'i tɔgɔ dira ma a b'a fɔ n tɛgɛ filɛ wari di wala n k'i kunci a kuma Sonatamou mandi bi bamanan don o ye bamanan ye a jo don dɛ Sonatamou mandi sɛbɛnnikɛla ko minnu borokotora fɛn min ye polisiw ye u ye tɛgɛ k'olu ka karaw ka taa n'olu ye kaso la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa caman bɛ minnu kɔni sɔmina ko in na olu e k'olu ma ji kɛ koro la de u taara Guinée u taara sufɛ sɛbɛnnikɛla ko u ka yen bila dɛ a ko Laginɛ ni Mali cɛ a man ca dɛ n'i ye kojugu kɛ Mali la i bɛ taa Laginɛ i bɛ minɛ dɛ i bɛ minɛ dɛ awɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko dɔ bɛ o ye magazine ye o labɛnnen doniw sirilen bɛ k'a bɛ soli ka bɔ joona jaa polisiw jɔlen bɛ carré kunna karaw u y'o minɛ a mago sara o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen fɛn min ye Kayi ye dɔ bɛ o ye fɛn min ye Kayi ye o chef d'agence o kɔni lakanabaaw bɛ wuli waati min na o donna Sénégal a ndeyɛlɛ goyi ale taara Sénégal jamana so o donna Sénégal sɛbɛnnikɛla ko tɔgɔw bɛ ka fɔ dɔ bɛ yen o sirankojugu o taara juru don a yɛrɛ kan de la k'a yɛrɛ fa suicide la hawla wala a kuma ko man nɔgɔ ye de ne ko u tɛ Sonatamou di Basoro ma Basoro jangana ayi a bɛ min bolo o bɛ ka a bɛ min bolo n k'o bɛ k'u kunci de gouvernement mana dɛsɛ a ka cakɛda o cakɛda kɔrɔ u b'a di Sonatamou kɔni a dilanba n'a a ko ɲɛba o ye Basoro de ye a bɛ ka dilan sa ayiwa naam kɔrɔkɛ bɛ Isufu Traoré il est en train de bien faire les choses d'accord ok jɔn tɛ ka minɛ nin ya qui est ton frère mon grand frère qui PDG de Sonatam Isufu Traoré il est de Kolokani aussi
Naam. Sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Sunatamu baarakɛlaw ye bɛɛ kɔnɔ mɔlen don yen kɔni ka kala bi i b'a fɔ ko tasuma papier o papier n'a bɔra directeur ka bureau kɔnɔ ni papier kɔni jiginna courrier bɛ min bolo k'a bɛna ni papier ye i bi bɛɛ kɔnɔ mɔlen ye sabu u kɔnɔ ko papier bɛna da u ka tabali k'i ka taa k'a na. Non mais c'est trop de magouille, trop de magouille. Trop de magouille. Naam. Directeur kɔni ko a ko 200,000 min n'a tununa jamana ka wari a bi d'ale tigɛ kelen kelen hali a tama a ti t'u la i kunna jɛlen i k'i yɛrɛ fa n'o tɛ hali n'i yɛrɛ fa a bi juru ka n'i su la. Il a raison. Kuma ɲɛna o. Kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ Zenith Ballet kɔnɔ a ka bi bɔli la. Journaliste du cas dɔ bi ta an b'a ɲɔngiri